Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An kanubagaw aw dencɛ dɔw ka kalanden dɔw facɛ dɔw kalanfa dɔw teri dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔ hali n bɛ se ka kɛ dɔw jugu ye mais nin bɛɛ tɛ baasi ye. Aw ka di ne ye, nin bɛɛ ka di n ye. An bɛ bɔ nin wagati in na ni ka foli di aw bɛɛ ma dakuru ɲɛ kelen pewu ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillahi rabbil alamin. An b'a ɲini aw fɛ an ka abonnew bɛɛ a y'an ka video ninnu partager walasa mɔgɔ minnu tɛ an ka nin waleya nin kalama olu ka se ka bɔ a kalama ni ka se k'u yɛrɛ fana nafa ni an ka ala tɔgɔw ye. O bɛ sɔn ka diya n ye kosɛbɛ. O fana tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye video ninnu partager walasa bɛɛ ka se k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa komi an y'a fɔ cogo min na ka sigi a kan tugun. Tiɲɛ don aw ye n kanu maanifin ni dɛmɛbaga cayala i kanubaga cayara wa i dɛmɛbaga cayara an tɛ se ka aw bɛɛ ta o tɔgɔ ma k'aw fo mais an bɛ se k'aw bɛɛ fo dakuru kelen dakuru ɲɛ kelen pewu. Ora a bɛɛ fo n'o dakuru ɲɛ kelen pewu k'aw bɛɛ ni ce kanu kosɔn wa Badara y'aw bɛɛ kanu aw ni ce aw yɛrɛ kun ye. Alors nin wagati in na an bɔra k'an bɛ baro dɔɔnin kɛ ni aw ye ka taa ala tɔgɔ i n'a fɔ kalandenw caman bɛn b'a la ko tiɲɛ tɛ ko tabdiri ko tɛ tiɲɛ ye. Allahu akbar. Moridenw a ye baara kɛ, baara de bɛ maa nafa n'o tɛ i ka sigi n'i ka kuma lankolonw ye c'est à dire a bɛ yira k'a fɔ ko limaniya yɛrɛ tɛ i la maa min bɛ se k'a bisigi a kunna ko tabdiliw tɛ tiɲɛ ye walima tasirifu tɛ tiɲɛ ye walima zulumaniya ko ninnu i n'a fɔ samiru batuta o n'a ɲɔgɔnna caman ko tiɲɛ tɛ. Fɛn fɛn tɛ tiɲɛ ye est ce que o bɛ se ka fɔ ka caya mɔgɔninfinw ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ wa? Ne ma da o la. N'i y'a ye ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka kuma dɔw fɔ k'a caya bɛɛ kana wuli k'a sɛgɛsɛgɛ i k'a ɲɛɲini kan'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ. A tɛ n bolo n ma deli k'a ɲɔgɔn ye n m'a kɛbaga ye u ye tiɲɛ ye mais a tɛ yen kana o bɔ i da kɔnɔ o tɛ silamɛ yɛrɛ ka kumakan ye. O kosɔn an ka mabɔ wula na ka baro kɛ ni aw ye tabdili dɔ na sira kan an delila k'a dɔ bila mais nin yɔrɔ in na ani o cɛ ko dɔɔni ɲagaminen b'a la nin baara ka nɔgɔ dɔɔni ka tɛmɛ o kan parce que an tun ye min bila o ye Shamsun Lutatin Barkazun Nasu Salakini ye a bɛ baara ni parfum min ye o parfum de sɔrɔ ka go n'o de ye Mayitufi ye a baara ko kelen a bɛ 80,000 ni dɔɔni de bɔ mais nin yɔrɔ nin a bɛ wele i bɛna ye urufu damani farala kan Shamsun Lutatin Kirdolasin Barkazun Nasu Salakin Allahu kun fayakunun aya caman farala urufu caman farala kan mais nka a mago tɛ parfum na tugun ya a nasi dama de bɛ bɔ wa a baara kɛcogo bɛɛ ka nɔgɔ n'i y'a nasi sɔrɔ k'a bɔ k'a ban fɛn damani dɔrɔn de bɛ k'a kɔnɔ wa a b'i mago dilan. An b'aw deli minnu b'an ka ala tɔgɔw ta ka taa mɔgɔw anarke n'a ye réseaux sociaux sanfɛ Facebook sanfɛ Viber sanfɛ mini ninnu sanfɛ TikTok ninnu sanfɛ a y'a k'ala kama an m'a bila o kama maa o maa jogo sɔrɔla ni nin ko ye ninnu ye an kɔni an t'a f'i ma i kan'a kɛ dɛ mais ala ɲɛ b'i la an ka dabɔ de ka ɲɔgɔn ɲɛji cɛ ka ɲɔgɔn lasutura ka ɲɔgɔn lahinɛ mais an m'a dabɔ ko an k'a ta k'a to ka ɲɔgɔn namara n'a ye ka ɲɔgɔn anarke n'a ye ka ɲɔgɔn escroquer n'a ye a ma dabɔ o kama. Recette minnu don i b'a ye i b'a bila ten e yɛrɛ bɛna ye mɔgɔ dɔw b'a ta ka taa kuma wɛrɛ fɔ a kan e min yɛrɛ ye ala tɔgɔ nin tigi ye e min y'a partager e yɛrɛ bɛ tila ka siran mais i bolonɔ don hali bi o n'a ta bɛɛ dɔ wɛrɛw bɛ yen olu bɛ a yɛlɛma n'olu yɛrɛ bolonɔ ye ka nkalon dɔ tigɛ k'a la fɛn kan ten e yɛrɛ sigini i b'a fɔ ko Allahu akbar mɔgɔ de bɛ se ka t'i ja gbɛlɛya ala tɔgɔ kan ka nkalon tigɛ ka la ala tɔgɔ kan i tɛ fɛn min dɔn k'u fɔ a kan non nin bɛ ne dabari ban
ali bi anga clean manifin clean ila fera de ni manye fiyo kibi tonyor ke iyere tonyo o dakadira ka teme ikabaga ala ka danfe o makibo tonyo mashi mala ka danfe on tonyo kalaban ko nyuman soro donc ambaw didi akana oke aya partager walsa ambalman cew na ambalman muso ka soro ku yere nafanaye kalimaniya al kafiru ka soro ka karamo deun segere o ka bara o ke oye aka jabi olu ka limaniya ko jasla ne ay ce ko ndabon be ala de kama cira kama mais minum ba ta ka sugulu kata nambara de kenaye wallahi kafri kaf sanaluye ay sabarde ay limaniya nambara te bashimo wa nambara te seka foidlan wa mana me chogo donkele iba fono ala kanene aw kisi fono ko jugunma alors recheti dodo kuma anya fo chogo mana antu ya bla samson lutatin barkazun nasu salakin nabe bara abara ko kele abu wabi shegin ko bo meni yoro nabe bara ni war flaburu dama dronde abena wari kiri kana fa fiye kono walma munando kono iye a wari moto hekedo me parfum ko tara nashibo de bara ni yoro ina amba ola somi ko anga groupe minu be ne o kalamblom yi ama fermé de groupe numbe barakera bi abe barakera sini maître Badra Aliou badini di sabali kan ka groupe minu be no e ensemble pour réussir ça va en privé do ere de be farla kan groupe numbe tara groupe mugano kora bibinna mais ali sura ambora ka groupe kele nyele ka faraka namwa fo alema ko ça va en privé nouraniya parce que ça va en privé zulmaniya o de kumba awolo tunda yele la o sananna de be nanati mais anya nouraniya daile o yoro sanfɛ gundo de be ina fo ni na nyogona nogo ta abara dinklina ismul azam yere lolo asaniyan no nogo fo itara menga tabdilu wulo ismullahi zati to saniyamano gina togote meleke togote ruhaniya togote ala yere togo sangaranga wa aden inafa nyatuguna yele bitor fatu aynun alors au groupe daile rende do maminu me feka do anga kalambulo nunu konna na no e groupe nunu ye amana anga whatsapp numéro bla numéro mi whatsapp numéro ye na ya wili whatsapp sanfɛ akana son ka appel vidéo ke na ye o mandan akana son ka appel vocal fana ke o mandan il suffit seulement abena vidéo min abena ta whatsapp sanfɛ ni abe vocal bla aba kuma kan ke vocal ye ko bla dron ou bien aba sebe message la akera arabukan yo akera français yo akera ibe kan ka meyo aka sebe message la kabla amana au jabi walma abake vocali kuma kan a vocali kabla ma kana so ka to ka wele mandanye o bandu su kashi fuka sa dana pasa banga cheki dacha abanga bara gere amma kosobe tuma do lebe ke fuk ibika ibi direct la ibika bara minge ni appel kele bora dron iba bara bebe kan donc anta dogawra mo minun ka telin ka an wele anti me ko lu supprimer ko bo anga téléphone kono na famia na mba fo awni ki aka famia ko nyumana alors ni tabdil ni abena no warn dama a hekete don voilà abara ko kilo kele abena no warbaye a hekete don wa autado halalalo doni mi bo kono ka saraka to be kay halalaye anga nyogon soro ça va en privé sans faire ensemble pour réussir sans faire inshallah anya partager ka ban anga ensemble pour réussir sans faire no anga kalambulo mais amana révision kaka lundi lo parce que un savant en privé nouraniya daile anga nga shoko kata a di o yoro la tuguni mo kura minun do be walsa ulu kana fond ni resetina aw minun fana ba fe ka soro commentaire tew ka lakalinte de ay bone kele min be i balini i ka do ensemble pour réussir sans fait bone min be ni soro ma se ka ala to soro o tede ibi bone fengele mina dron munamma ko nga do groupe yingono munamma ko nga do kabini donja ne bolo kera ngere kalay o mone de bi soro note ka fo kibi mone de ki dona ensemble pour réussir sans fait ko to sebe son sara walma i kalo sara ko mone birangalo kalande umbiya o kacha bana shi
aw be ka aw min te an ka kalandenw ye pour le moment a bɛ réseau de sanfɛ an ma don an ka kalanbulon ninnu kɔnɔ aw tɛ se k'u yɔrɔ dɔn mais kalandenw ka ca an ka groupe kalandenw ka ca o tulo bɛ n na u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ tiɲɛ don donc o la nkalon b'a yɛrɛ fɔ mais tiɲɛ bɛ nkalon sɔsɔ ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ savant en privé sanfɛ ensemble pour réussir sanfɛ savant en privé nuraniya sanfɛ ilmu nujum sanfɛ ilmu ramblu sanfɛ sirul mutakimu sanfɛ sirul dalailul khairati sanfɛ ensemble pour réussir gratuitement sanfɛ ala an ye kalanbulon dɔ dayɛlɛ ni wari tɛ minnu fɛ dɔrɔn a y'an ka nimero ni n'an tilara vocal ni bila na video ni bila na a bɛna an bɛna nimero bila commentaire la a y'an kɔgɔri wari tɛ minnu fɛ olu fana ka kalanbulon bɛ yen mɔgɔ minnu b'a ka ca mɔgɔ 400 kɔ ye donc e min ma deli ka an lamɛn n'i y'an lamɛn kana miiri ko bisigiya bɛ don bisigiya tɛ k'a bɛna se b'i ye yɔrɔ min na fo ka taa se a se t'i ye yɔrɔ min na a kalanbulon bɛ yen bɛɛ b'i nin yɔrɔ ta ni cɛkida nin na n'a diyara n ye n b'a fɔ aw ma ko an tɛ se ka nin recette nin bila YouTube sanfɛ yan tout complet n'an y'o kɛ an tiɲɛnikɛlaw ye mais n'an ye fɛɛrɛ tigɛ minnu b'a fɛ ka recette nin sɔrɔ o ye yanni lendilon ye olu ka jija u ka an ka kalanbulon sɛgɛrɛ n'o ye ensemble pour réussir nasara bɛɛ ye nimero min bɛ bila i k'o ta dɔrɔn i k'o kɛ i ka whatsapp kɔnɔ dɔrɔn i k'an contacter vocal walima message an b'i jaabi wa joona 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 a bɛ yafa n ma a ka kalandennin fitinin maître Badara Aliyu Badinedi Sabalikan ye o mankan de don n'an tilenna hɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka wula nɔgɔya ni k'an si hɛrɛ la assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh